L'état-major général des armées informe l'opinion nationale et internationale que ce mardi 23 janvier 2024 aux environs de 11 heures, la ville de Tombouctou a essuyé des tirs d'obus lancés par des terroristes. Un ventilateur Oube Melioni Diamabel Ladonia, Kafoko Femi Kun Talata, Nreka Anikeli Mwati, Chenikala Yaise, Chenikala Ronye, Femye Komudu Dobonova Famoko Obi, Woflika Neshi, Tombouctou Dukonama. Ces tirs n'ont fait aucune perte en vie humaine ni de dégâts matériels. Or, Kouye ni Mouromouan Flikana, Tomotou de Konala, comme Wani Matoala, Mouroma Bana, ou Afana Alin Benafana Matien à Sorgala. Trois coups sont tombés dans la ville, dont deux à côté des cas Mok sans incident. Kofemie, Amou Savaye, Oulubina, d'où Konala, ou Afemie Frère, Obina, quand Mimelon va pour mon Mourmourakan, Obino qu'elle a fait, ou Alefonoma, Tchenike. Trois coups sont tombés dans la zone aéroportière, provoquant un incendie d'état d'orbe rapidement éteint par les sapeurs-pompiers. Wafeme Savafane, Lubina et aéroport Fanfala fait, Ubina Nyamon de Tchala, Tasma Oula Nyamon de la, Vana Pompier au Kantala, ou Tasma Woufora Juna. Les recherches sont en cours pour localiser le pas de tir et les auteurs de ces actes lâches. Au Kofe Menine, le Konmesilen Watina, voilà ça, Mwomye. Chenigala munye ni buni munke wasila nini uye ko neutraliser. Ambe tara Burkina. Nantara Burkina de la ka fo awe ko famille Captain Ibrahim Traoré. Ara service de renseignement français espion nani me. Français mercenaire nani wa service de renseignement moderne sablano Traoré ko mokolom ka chargé des missions donc c'est coup d'état de la Benna et Burkina. Wafemi Dimen Basole Alefana Sembe Ana. Oh, Urukum Konala, Adaf Ori Kafoko Femi Francis Service de renseignement. Uluk Nye Espion Nani, la Burkina Konala. O Burkina la Semo Kala, Ulida Jo Kala Savalo ko Espion Nani Ka ou Espion Nani Mil. Même dans son français, Ngalvotiga Awati, Kafoko non ko espionté, ko diplomate de la Bunda Porfan, mais espion de. Kuna fena l'homme retour les Français, Ulika Jo Bella de la voilà ça, absera ni espion non se retrouver. Ane kunnafoniya laban mun sɔrɔ Burkina olu fana m'a bila dagirinda la ko n'i bɛ fɛ anw ma ni mɔgɔ naani ninnu bila anw kɔni mago bɛ ɲininkali caman na a y'olu sɛmɛ o la ka ban an sɔmina fɛn caman fɛ mais pour que an ka ninnu bila pour que Burkina ka nin espion ninnu bila a ko mɔgɔ damadɔni bɛ yen ko fo Faransi k'o di olu ma ko sinon o dɔrɔn bɛ basi anw dɔrɔn bɛ nɔnɔ don an b'a fɔ tiɲɛnikɛlaw bila k'a fɔ an bɛ tiɲɛnikɛlaw tɔw fɛ yen k'o ti kɛlɛ donc ko pour que nin tiɲɛnikɛla ninnu ka bila mɔgɔ dɔgɔdɔni tɔgɔ fɔ la faut que le extradé ka bɔ Faransi ka n'o di Burkina ma sinon n'o tɛ ko ni mɔgɔ naani ti bila o mɔgɔ ninnu ye John ani John ni dɔn tɔgɔ fɔ la fɛn min ye Djibril Basole ani François Compaoré olu fila tɔgɔ bɛ a lisi la fɔlɔ ko n'olu kɔni dira an bɛ sɔrɔ k'a jateminɛ n'a sɔrɔ an bɛ se k'a di parce que coup d'état laban min n'a déjoué la Djibril Basole tɔgɔ b'a la ale ye Burkina ministre des affaires étrangères kɔrɔ ye ale tɔgɔ de coup d'état ko kuma na capitaine Ibe Konto la donc ko walasa mercenaire naani bɛ di kunnafoniya laban bɔ cogo di ko fo Djibril Basole ka extradé ka na Burkina a va juger François Compaoré ale fana ka na a va juger n'ale sɛmɛ Norbert Zongo ale faga la o bɛ kunnafoniya misɛnmaninw ye an y'a kanu ka minnu di aw ma yanni an na kunnafoniya belebeleba yɛrɛ kɔnɔna yanni an ka taa Alassane Dramane Ouattara ani Anthony Blinken na komi nɔgɔɲɛ min ni Mali ko kuma bɔra a la ni élection ko kuma bɔra ani terrorisme ko kuma bɔra la o kunu kelen an bɛ taga Rusi jamana kan Rusi jamana kan Vladimir Poutine ko a ye invitation bila Tchad président ma n'o ye Kaka o a y'a bisimila mais mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲininka halisa Tchad président a taara mun ɲini Rusi la hali n'a sɔrɔ n'a ma kɛ salon kɔnɔ hali n'a sɔrɔ n'a ma bɔ a taakun n'a ma fɔ an ɲɛna an tulo la mais n'an ye taagacogo jateminɛ ka taga wagati jateminɛ an bɛ se ka analyse kɛ ka taagakun an bɛ se ka analyse kɛ ka taagakun ka évaluation miiri k'a la Tchad président taara waati jumɛn Rusi jamana kan n'i y'aw hakili b'a la kɔsa in na Tchad ni Américain ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔ sama-sama caman donna yan fo waati dɔ kɛra Tchad président yɛrɛ bɔra ka Amérique secrétaire dɔ bɛ yen nɔ secrétaire d'état dɔ bɛ yen nɔ k'o clasher mais après ɲɔgɔn faamuyaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la o kɔfɛ conseil na fɛn min Tchad
Mohamed Idriss, nous voyons le coup kafana le tchadou man voit na bola trahison na. Moi courant l'état la laisser. Me concerne à la mamé, aka opposant ba mimbe non mo kala mo labo a contrôle. Mais à manifestation ni mo comme na kosala. Mais au la active de go fracé. Ou des ségrassis sa kake avec le premier ministre. Donc deux pour les quatre à beaucoup de familles ménage à faire. Femme ouvrier déjà quoi la carte premier ministre de l'État. A opposant fieta. Qu'au premier ministre de l'Ouest famille ménage à faire. Ou enfin oui famille il va son opposant à Jack voilà. Ou enfin enfin. Aïe la c'est lequel. Caca de colotel pesant mais ça n'a la c'est les data la c'est la même faux. A pour taille me frère le Sénat. A banni coup élection mi mène à que coup aller candidat officiellement a déclaré qu'elle est candidat. Mais quand nous faut quand nous qu'a faut y a une masse à qu'à visiter pour que on va se qu'à analyse d'ok qu'à faire nos femmes qu'on a y a la masse neuf. À quel cas annonce que élection mais que il est candidat. Mon chima fait faux. Il nous a fait qu'un mafakatike. C'est d'où c'est dit dans la passe c'est d'où là. Il nous a développé une mafakatike. Non sojine mafakatike. Mon chima mafakatike. Même là sur le niveau là ou qu'a focus sur la souka farable mais tchal sur la simimbe kaina kuleta qui c'est ni sur la sido aller élection comment faut quoi caler candidat à mon sur le bas mon chima soso et au fana ta ko black la fait au fana élément mi ni am sera baraka na de nanato oh atara iwisila ko Poutine y a invité atara à pumbera trop mi. D'abord, Jolly Don Tarap Mepula, mon mon Tarap Kumbe, ou le catarali s'est fait, et aussi la deux femmes à admission. Mon flap Tarap Kumbe, alors voilà. Au mon flap vice-ministre, ministre d'Anna Flat Tarap Kumbe. Au ministre d'Anna Flat ni au look bonian, ou la peut-être il là, kaka mission yusu là, et aussi qu'à deviner. Au vice-ministre de Forêt du Mai. Oui, vice-ministre de la Défense. Ou tala a kumbe aéroport. Vice-ministre de la Défense, il quoi fait? Moi, on fait la kumbe. Oui, vice-ministre des Affaires étrangères. Ou non, moi, frère l'état, tu as le président kaka ou le tra kumbe aéroport là et ou la de mon femme. C'est des codes. Elle n'est pas qu'à don. Elle est mobile fréquente à la mine. Moi, frère, mon tala kumbe ou le fait qu'elle n'a qu'à sommer. Diplomatie ministérielle, ali défensive ministérielle pour le talak me donc ou les cas donc à faire quoi comment ben à que diplomatie ka comment ben à que défensive parce que ministère mon concerne le Kosovo à quand vous voyagez là ou le talak me donc ça veut dire qu'à ta le coup là défensive comment bala diplomatie comment fana ba donc na ta diplomatie la folon ça veut dire que pour l'instant tu as le bio maintenant à mais c'est qu'à faut il n'a pas mal moro dola. Mais si diplomatie la tourne en plus assez à Nations Unies qu'on en a qu'à faire jamais éviter, malheureusement de là si diplomatie la tourne en plus assez à Nations jamais éviter, peut-être tel aussi morobo ou demain kelena. Il est si boulot pour il est assez qu'à Nations jamais éviter dans les jours à venir, ou bien faire le bar qu'on a paquet à que la na fait minke, mais qu'on l'a na sur l'une d'un table dans la sur là, à bouna comme gagné, Samson mena sur là, donc il faut que vraiment dans la soirée, mais c'est là Joe à quoi fait, voilà ça à kiché au Samson sur le plan diplomatique. Ka arrête de mana korosi wala maka aile korosi donc amoureux diplomatie demain là nous watina donc ça sous-entend quoi ça sous-entend que ayeko le kesao amako le kesao peut-être dans sa tête et chez ça ferme avec la protection de Nini fan en fait dans sa tête aussi a n'avait menacé de natola ka neshi ama ou dans le national succès massacre gelandwana belle de lemba donc comme menacé de alema menacé de succès masalama wa niminka fero bema jona ou tigi be sans faire ça. Sinon, c'est comme si tu as les watina, à famille ma cohabitation, fera la au début c'est là. C'est comme si élection caquette, président cassé, mais législative laquelle opposition va majorité sur l'assemblée qu'on a. Donc, opposition B, premier ministre dit, président B pour président là. Donc, cohabitation, il faut cohabitation de challenge watina. Donc, vous faites on met la guerre. Mais en réalité, dans le kifat. Donc, diplomatie là,
ulama famu kafoko kuma bɛ na taga kɛ diplomasi kan mɛ mun la taa fɔ diplomasi ka yɛrɛ yɛrɛ an ye analyse dɔɔni de kɛ yen sira kan sisan filanan ye jumɛn vice ministre de la défense o fana taara kunbɛn donc o b'a yira k'a fɔ o vice ministre fana intéressé don a ka voyage la o kɔrɔ ko fɛn dɔ bɛna na fɔ voyage la min b'o fana concerné o la défense la o kɔrɔ irisi fana ni Tchad olu fana bɛna na o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sur le plan de la défense actuellement u ye lakanako kuma marifako kuma kɛlɛko kuma an bɛ se k'a fɔ u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais o kuma kɔni bɛ na fɔ a kɔnɔna la a kɛra ka taara Poutine espion de ka segin o a kɛra a taara da sɔnsɔn ka segin o mais défense ko kuma kɔni bɛ fɔ ye o ye Tchad bɔ n'o ko ne la défense ko kuma fana kɛ bɛɛ lajɛlen fana b'a la nin waati in na Tchad menace bɛ yen depuis président sigira fo bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko menace ba de bɛ yen Tchad ani Libye dancɛ bɔ wa rebelle n'a bɛ wuli a bɛ bɔ Libye de ka don Tchad bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Libye cilen don cogo min na bi wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn arme min Tchad bolo bi a tɛ se ka rébellion lajɔ o de kɛra sababu ye ni Idriss Déby yɛrɛ ni ale ni tora a la voilà là on se pose la question et k'a bɛ k'i yɛrɛ protéger contre qui est-ce que a bɛ ka gɛrɛ Irisi la est-ce que c'est sincère ou c'est pas sincère mais a bɛ k'i yɛrɛ n'a sɔrɔ ni c'est sincère a bɛ k'i yɛrɛ protéger contre qui même n'a sɔrɔ ni Poutine de y'a invité k'a ka taga mais n'a sɔrɔ n'a kun jigi falen don fan dɔw fɛ a kun tɛ taga donc a bɛ k'i yɛrɛ protéger contre qui et là où les traditions gars rapidement pendant que Tchad président me voyager ka taga fo Russie ka taga Poutine nɔfɛ waati kelen kɔnɔna la Amérique ministre des affaires étrangères bɛ avion ta ka bɔ fo Amérique ka na fo Sahel kɔnɔna na Afrique de l'Ouest kɔnɔna la an ka jamana ka an nɔfɛ ça veut dire entre les deux qui est en preuve de vitesse Amérique ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔna na ça veut dire que c'est l'Amérique qui est en perte de vitesse et an ye confirmation sɔrɔ o don na an ye Sergei Lavrov ka élément min passé aw ye k'a fɔ ko a y'a fɔ ko jamana dɔw bɛ yen nɔ anglophone don n'o ka ministre des affaires étrangères ou ka ministre wele ko ka bɛnbɛnbɛn kɛ Afrique de l'Ouest contre la parce que ko Russie jɔyɔrɔ ka girinya et là o élément fɔra la i b'a dɔn k'a fɔ ko Russie Tchad bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que an ye élément sɔrɔ bi min Faransi spécialiste dɔ ka lamɛn a ko ko jamana in tɛ foyi ye ni Faransi tɛ a b'o Faransi de donc Amérique bi Afrique de l'Est kɔnɔ nin waati in na l'Ouest kɔnɔ nin waati in na walasa ka se ka Afrique de l'Ouest sɔrɔ ka segin na Afrique de l'Ouest kɔnɔ ka Russie gɛrɛ bɔ et au même moment Amérique ka pion dɔw ka boli ka taga Poutine nɔfɛ ça veut dire d'abord que n'i y'o fila ta k'a lajɛ qui est en perte de vitesse i bɛ faamu dɔ sɔrɔ o la min bɛ na ni a bɛ ka a jɔyɔrɔ pɛrɛn filanan ye jumɛn Russie ni pouvoir mun tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Afrique de l'Ouest kɔnɔna la c'est des pouvoirs qui ont des bon je ne dis pas on peut pas dire un pouvoir bon parce que pouvoir dɔw do ka taga mais an bɛ se k'a fɔ c'est des régimes qui ont de l'avenir Russie ni régime minnu bɛ ka baara kɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔna na c'est des régimes qui ont de l'avenir à part Niger président n'o ye Tchadien n'o ye général ye Assimi denmisɛnnin don i bɛ denmisɛnnin don et Assimi ka jamana kɔnɔna ils sont optimistes ouais jamana taabolo la IB il est optimiste a ka jamana taabolo la et Tchani aussi il est optimiste a ka jamana taabolo même n'a sɔrɔ ni Tchani ka kɔrɔ Mamad Kara fana ye denmisɛnnin ye donc ni fanga marali ɲɛ n'u bolo ils ont et puis u bɛɛ siɲɛ fɔlɔ de fanga la donc ça veut dire que a fanga ils ont de l'avenir mais américains dun bɛ ka gɛrɛ mɔgɔ minnu na Afrique de l'Ouest kɔnɔna na c'est les gens qui minnu ma avenir fana n'a nuancé don n'a menacé don par exemple Anthony Blinken nana Côte d'Ivoire comme ani comment de la Konasini comme ani Alassane Dramane Ouattara non bɛɛ b'a dɔn Alassane Dramane Ouattara b'a ka troisième mandat la et quatrième mandat c'est incertain donc c'est un pouvoir incertain donc ça veut dire que Américains bɛ ka miser sur un cheval perdant c'est comme si sur tune baraba lɔ don min n'a demandé Américains bɛ ka miser o kan ça veut dire u ka politique misilen don mɔgɔw de kan mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni avenir u ka avenir c'est sombre mais ka cela nous tienne et ensuite il y a un autre ouvrier là il va y
n'a bɔra Afrique de l'Est kɔnɔna la n'a bɔra Côte d'Ivoire bi a taara Niger la u bɔra Tinubu bɛɛ b'a la o ye cɛkɔrɔba de ye o yɛrɛ bɛ sunɔgɔ yɛlɛma donc lui aussi sa carrière est à la fin u ka miser olu de kan ça veut dire que là aussi u ka miser sur u ka so minnu bɛ yen nɔ n'u demandé et c'est des présidents minnu bɛ yen nɔ ni américains de bolo ko aura b'u la alors que aura t'u la bilen an bɛ na sisan kaka taara yen aussi a taara kun min na an ye dɔ fɔ o la maintenant Anthony Blinken ale fana nana Afrique de l'Ouest kɔnɔ nin waati in na kunu ani Alassane ka kuma la mun ni mun bɔra a kɔnɔna la min bɛ an concerné d'abord Alassane hali o y'a yira a ka kuma kɔnɔna la ko Mali Burkina Niger k'u kan fɛ évoluer ka taga ka ɲɛsin élection ma ko baara kan ka kɛ walasa an kana taga élection na ok y a pas de souci mais an bɛ Anthony Blinken de ka kuma ta n'o ye Amérique affaires étrangères d'abord Namadu dɔɔni min video a partagé aw tɔgɔ ɲina partage a partage fanga bonya partage fanga bonya an bɛ ka analyser mun kɛ ekɔliso de la a ko k'a bɛ Alassane Dramane Ouattara fo kosɛbɛ a b'a fo ka sababuya kɛ ko a bɛ ka terrorisme a kɛlɛ a bɛ k'a ka jamana mara cogo min walasa terrorisme kana don k'a b'a fo la sabula ko Alassane kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu tigɛ terrorisme kunbɛli la k'a bɛ Alassane fo la ko o fɛɛrɛ ye jumɛn ye ko Côte d'Ivoire k'u ka sɔrɔdasiw n'u ka population bunnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc ko o de la fo sisan terroriste dɛsɛlen don ka dankari Côte d'Ivoire c'est comme si a obligé la ka fɛn dɔ fɔ mais a yɛrɛ b'a dɔn k'o tɛ tiɲɛ n'o o kɛra tiɲɛ c'est que Amérique yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye nkalon tigɛ Américains Américains tɛ se k'a fɔ anw ye ko 11 septembre ko atata kɛra olu fɛ yen parce que k'olu ka polisiw b'u ka jamanadenw tɔɔrɔ ou bien parce que k'olu ka sɔrɔdasiw b'u ka jamanadenw tɔɔrɔ k'o de la ko 11 septembre kɛ u fɛ Américains tɛ se k'o fɔ anw ye o Côte d'Ivoire fana Grand Bassam attaque la Alassane fana tɛ se k'a fɔ anw ye parce que ko Grand Bassam sɔrɔdasiw de tun kɛlen don ka duguladenw tɔɔrɔ k'o de la attentat kɛra donc c'est une thèse qui est à écarter donc o tɛ donc mun de la ale tɛ ka attaquer Anthony Blinken ma sɔn ka ɲɛsin a ma k'a kun de fɔ pourquoi parce que n'i ye terroriste bɛ mɔgɔ attaquer ka da kun damadɔni kan ani rébellion ta i bɛ attaquer ni terrorisme ye ou bien attaquer ni rébellion ye ka da kun damadɔni kan mais a kun wele sugu fɛ ka ban e bɛ lafiya u bolo et Côte d'Ivoire attaquera ni rébellion ye ka sababuya kɛ o kun kelen de parce que o kun bɛ fɛ Côte d'Ivoire ka taga o sagona sira kan et babo kun bɛ ka munumunu ka bɔ occidentaux bolo k'a ɲɛsin Chine ma o de kɛra sababuya k'u kɛlɛ ko babo ka bɔ yen diyagoya la et o nana ni rébellion pour ka se ka babo labɔ yen je parle bien sûr de la rébellion min kɛra sababuya ka na ni élection ni fɛn kɛ donc munna pour l'instant terrorisme tɛ Alassane fɛ yen a ka gestion tɛ a ka foyi tɛ parce que pour l'instant terroriste bɛ su mɔgɔ la mɔgɔ min n'i bɛ fɛ ka muruti occidentaux bolo terroriste bɛ su mɔgɔ la mɔgɔ min n'i ko k'i b'i ka ressources minɛ occidentaux la et an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi Alassane ka ressources dayɛlɛlen don occidentaux la tɔgɔ min y'u diya u b'a kɛ ten pour preuve a ye taa Côte d'Ivoire n'a ye fɛn ɲɛnama min ye min ye ivoirien yɛrɛ ta a kana falen ça n'existe pas donc n'i ka jamana sɔrɔ k'a dayɛlɛ u ye u tɛ terroriste lase ma ou bien i ka jamana mara n'i y'a bɛɛ t'u bolo ka kɛ u ka ɲɛmɔgɔsogo ye terroriste tɛ se ma e Alassane ka position wele u position kelen de tun bɛ Blaise Compaoré bolo a ka jamana a y'a dayɛlɛ u ye k'a sɔrɔ ressources bɛɛ taara a d'u ma don min na Blaise taara ka bɔ Burkina bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ o terroriste bɛnna pourquoi parce que Blaise taara ka bɔ yen waati min na u tɛ ka u kun tɛ ka u sagoya sɔrɔ i n'a fɔ cogo min na même n'a sɔrɔ par là c'est de Macron taara ka taga Europe bagabaga ni Europe y'i fɛrɛ minɛ mais jusqu'à présent o gɛlɛya bɛ Burkina da la donc a dɔw bɛ o kɔ o dɔrɔn de la terroriste tɛ lase a ma parce que terroriste olu de ka mɔgɔ bilannaw ye et Anthony Blinken b'a fɔ tuguni a ka discours kɔnɔna la ko u bɛna $40 miliyɔn kɔ don minɛn na k'a di Côte d'Ivoire ma walasa a bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ terrorisme contre la est-ce que o minɛn a dabɔkun de ka Côte d'Ivoire protéger contre le terrorisme ou bien a dabɔkun de parce que Alassane se sent menacé parce que a bɛ ka entouré jamanaw ye ni jamana minnu sɔrɔdasiw armée bɛ ka monter en puissance
C'est là où on doit se poser la question. Parce que alors, Mali armée, ça monte en puissance et ça atteint une puissance. De alors, Burkina armée, ça monte en puissance. Niger, Outrala, ici, ça va monter en puissance. Tchad aussi la même chose. Mais là, c'est ça. Alassane, c'est ça. Ferme, nous demandons Mounchara. Et c'est ça, désarmé, nous demandons Mounchara. Donc, nous voilà bien abdo minana ka di Alassane, c'est pour que apprendre à armée. Ou il fallait menandi à pour que apprendre à la yere en cas niveau là. Ou le roi les fans avait essayé. Voilà les fans avait essayé. Donc, un. Deuxièmement, essai économique. Ou on a l'année mina mouillé. Ou on a po. Alassane tenata mina sa ilusi là. Donc, on a con. Ou on a mina d'amal. Ou la con qu'on a mina fera mal. Parce que nous beaucoup de gens qui disent m'en fout la fouta. Ou va faire mal. Nous y a à fou la mal dit ma kine moulu là. Nous en moulu là vous faites au robot à bruiter. Donc, fou fouta. Et surtout, moi, on a visité d'abord Kounye. Ko ka Chine on y sous la jo a fait vivre la seconde. Mais en ilindra, journaliste fait. Kouyalama, ou na met jenae. Ini yusu ka je no na ka je la baraga no fa odon Chine va je la baraga no. Feme yusu te avukolo ka bala le ko aira. Ko fen yo waginere ko mai. Donc on a ya de ko waginere mais quand même ba waginere la tout no lut na fama tout ni no va jakba. Feme Chine te ko nda ku fana de ko na ira ka foko où les belles c'est la baraga no. C'est là où tu comprends. Amélie qui est famille donc oui faire la baraga no famille ni farasi comme famille que oui du men. Farasi na la folie. Abel munta ou ba veneta sunon beta. Amélie ya forme na aïa mais allez na fo. Agnesi ça non. Ko ama chouata ani visi no vanta amena yesita. Ama chouata le Chine no vanta amena Chine. Donc allez ta so comme alors voilà. Donc allez ben na ni politique même bateau. Là du an qu'elle fait moi là nata. Kolon nata wulu ulum nana tout accord et par finir diamant famba tout accord. Donc entre ta avec beau enfant n'apprend t'en fana nega pour que à me beau un partenaire colon en fait. Et il l'a fait dans tout ça. Il l'a fait dans tout ça. Wati mena edisi au boula m'en fait. Wati mena Chine au boula m'en fait. Wati mena Amérique boula m'en fait. Est-ce que Agnere vika boulé Agnere m'en fait wa? Non. C'est là où il me d'ailleurs Kafoko le futur bien assigné s'entend me méga mal ça me voit mbila le coffre. Amérique bika t'a préparé. Chine bika t'a préparé. Le Sibika t'a préparé. Mais malheureusement Faflatique t'a préparé. Vous pouvez me déliser si on veut la fonner. Ko Fafina a pas assez mis c'est grâce ça. Ko Jakulu du même de ben Fafina tola. Car 10 ans préparé. Até. Ko Jakulu me car 20 ans préparé até. Pendant que conquérir Sibika que a yela non fait un non fait watin. Wati de an yela fera pour kaka wuli ka an John wati de. Mais initiative oui ni kewalouye ni falado encore ni voulez qu'à jouer. Mais malheureusement on ne va pas s'en affaire aujourd'hui. État et l'Union africaine, État et Yomola, État et Cedaola, État et séculaire, c'est mon État et fait. Que ce soit Afrique de l'Ouest, Afrique centrale, Afrique de l'Est, État et Afrique de France fait. C'est là où ça craint. Le monde est en train de basculer. Le monde est en train d'évoluer. Le monde est en train de changer. Bien pour l'obéga fallait. Femme à tout le fallait. Mais l'Afrique ne se positionne pas. Et c'est le moment où l'Afrique a décidé d'être le plus divisé. Et plutôt la plus divisée au monde. Et ni Afrique n'a femme aussi ça. Combat me fait laisser là. Pas la fête d'un combat me fait laisser là. Car donc il faut que toi on te dit l'autre ou alors de alerter. Comme ça on te fait. Car tu as fouillé, car développer une info, car tu m'as aluka. Surtout que le boula n'a pas watim. Pour les watil. Quand on a fait un dronka, ou quand il pense comme un bouman, car combat comme un et watide, l'Union africaine a décidé qu'à tout le monde, ou même qu'à nous n'a joint. Watide, c'est là où a décidé qu'à tout le monde, ou bien qu'à nous n'a joint. Et l'Afrique a besoin aujourd'hui d'un regroupement solide, panafricain, capable de réfléchir, de penser et de réagir aujourd'hui pour les 10 ans, 20 ans à venir pour l'Afrique.
Parce que amel comme vous voulez dire mina bitele ça pour 10 ans 20 à 30 ans. Et voilà ça me ça va follow de 90 kana 2020 we am marale mi ke ukona na wo ou fere tire ka kondi ou le la ne wulu ke ta mun farale ou fait tire le ka kon o ye donc ne voilà au bana donc ça va nata vous c'est à faire à mantourne et amel comme va plan kono chino va plan kono le sous va plan on a bela plan on a plus que ou c'est à développer ou c'est à sens quand me bec à wati me et malheureusement wati qu'il en a l'Afrique n'est derrière. Et ceux qui ont compris en Afrique qu'il faut qu'on aime des wati africains à la descente à mer et la majeure partie des digères africains ou le voilà qu'il faut qu'on élimine Kaboui. Nous il est assez présent bi sélection qu'on aura ça qu'a faire n'auront qu'a décision ta n'auront fait car il est pensé que n'aura fait qu'a attaqué que n'aura fait qu'a développement que n'aura fait qu'a diplomatie que n'aura fait continent Koflemina et imaginez même le monde arabe où il y a femme divina monde arabe beferin beka boulé africain m'en fait tourner et malheureusement au Wati l'Afrique a décidé de dormir. Non seulement l'Afrique a décidé de dormir, mais ces enfants, qui sont en train de veiller, ils ont décidé également qu'il faut faire ça. Oh là là, ni voyagez pas, nous fait. En tout cas, breaker quand voyagez pas, nous fait. C'est d'organiser ici qu'à faire d'autres. Mimba tout cas politique ici qu'à mécénat, mais on va dire que non, c'est d'où falloir c'est ça son menton politique a fait, mais c'est des moyens pour nous endormir et afin de pouvoir continuer. Et il est temps qu'Afrique du dégât fasse qu'à ça. Il est temps qu'Afrique du dégât combat maintenir. Et il est temps qu'Afrique du dégât combat endurcissant. Pour que nous n'ayons femme coura sambi sava nata semblembana. Pour que enfin la kanda sambi sava nata prépare. Nama préparé. Sambi sava nata. Enfle le système qu'on a. Ame clair ma sam. Ame balame na reverse où il y a Abdafri dans la tour. C'est très important et on doit passer à ça. On doit travailler à ça, on doit réfléchir à ça. C'est très capital pour notre futur. Donc, une vidéo vraiment me fait partager quoi. C'est vraiment faire une analyse géopolitique qui est Chine. Quand on là-bas ni minier, mal là-bas edem kukumaka énergie de Mali vidéo à partager mal là-bas edem kukumaka anim mineni mumbesti na sisa. Ani soutien beaucoup mumbesti na sisa. Ani bref à mobeka dogo mileni mike menana mobani oui Chine. Mba bani mwa douye, mba bani chien douye, a chien do ambela de le sonem ama, a chien do ambela de l'indalum do ala, wa ambela de l'im ku chien do la diet, nano chien do la diet, edem koto, milen koto namba blam minam kono bela de l'imba bla po mena komna. Ou chien fola de me edem kola. Mega vilo ke awe nou wati mena c'est ça, courant tikelin. Make up pour cette terme utilisé. Donc, koloku edem bibina courant tigalum courant beka tige maliet bela jidena. Fama fala fantaga wiche mwati seka of côté. Première vérité. Courant beka tige. Alors que mandela tige wa puntiga tige tanfana. Donc, koloku gelabe wiche. O courant fana tigali a chef la dume. Avec un colorau là c'est fama les fantômes bela jidima ou fana iche. Igala fama ebe igala fantôme de courant tigali avec un colorau là c'est ni igala fama ni gobo le bibulu ibu obligé de travailler essence sanakala avec deux fara musaka botaka ni igala fantôme ici l'on le début là il est obligé de go petit boulot et d'affaire ko ti barabe glacé côté so et c'est la seule le que et c'est la chiffre fait le que et c'est la double gars courant itise ka bar fuike o kolorobek korobe we flane a savale dume chia savale dume malien bekal la nini bi kuranko fereka sera la voilà ça en de courant son malien bela délégal la nini ni bi fama fala fantanga mimika mara en bon mara no bela délégal la nini bi oui chia savane iti mo solo mo le konobe komingal la nimite fere doka so kuranko ina oui chia savane a chen namna dume malien be fama fala fantanka bela delin dalin balabi bela dele davanya so wa bela dele silu dunai bela delin baba amena
k'a fɔ kɔlɔnko gɛlɛn min n'an filɛ nin ye a la bi ko ala ta kɔfɛ mɔgɔ dɔw ka baara kɛko juguya ninnu bɛ a la mɔgɔ dɔw ka foti dɔn ala ta kɔfɛ mɔgɔ dɔw ka foti dɔn faama ni fantan bɛɛ lajɛlen sɔnna o fana ma u ye tiɲɛ nin lamɛn président a fɔ a ka discours la ministre de l'énergie a fɔ a ka discours la sénégalais kumatɔ la u y'a yira ko gɛlɛya bɛ yen comment dirais la ministre de la justice kumatɔ la u y'a fɔ ko mɔgɔ dɔw nɔ b'a la u ye tiɲɛ nin naani dɛ a cɛ donna ye jumɛn wa ti mali kɔnɔ bi mɔgɔ min b'a fɔ ko vraiment ko justice y'an sɛgɛn bɛɛ y'a fɔ ko justice y'an sɛnɛ yugu bi jamana kɔnɔ yugu ti ka kɛlɛ donc bɛɛ ka laɲini ye jumɛn o ye nin ko minnu n'a bɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ ka sababu ye ka nin gɛlɛya ninnu se anw ma justice ka wuli ka a jɔ walasa minnu nɔ b'a la olu ni ɲangili bɛ ka kɛ o ka kɛ minnu nɔ t'a la n'u tɔgɔ tiɲɛnen don olu fana tɔgɔ ka jɛ o ye tiɲɛ dogona ye e min bɛ ka ne lamɛn e min bɛna nin video sɔrɔ k'a lamɛn nin video in ta i k'a lajɛ ni tiɲɛ duuru i k'a da i ɲɛ kɔrɔ o la sini sɔgɔma i k'a ka kuma jumɛn fɛ i k'a ka waleya jumɛn fɛ e k'a k'i ta ni bila bɔ kuranko kɔnɔ minɛni ko ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u bɛ fɛ ka ni tiɲɛ duuru in de fɔ video a k'an partage kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah salamu alaikum a k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ